Insuffisance rénale ale bana ye bana min n'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ a nin na bi diɲɛ kɔnɔ. Nka i ka dɔn k'a fɔ rein n'a bɛ wele kɔmɔkili ale ye farikolo sigida ye min n'an tɛ se k'an ka diɲɛlatigɛ k'a kɔ cogo si. Nka o n'a ta bɛɛ rein ko bana o bɛ ka mɔgɔw minɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. E bɛ se ka min kɛ walasa fɛn kana de rein sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na minnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye video in kɔnɔna na. E ka to video lajɛ la fo ka taa fɔ a banna. Ka d'a kan n bɛna fɛn 10 minnu ɲɛfɔ ye. Fɛn 10 min ne y'a kelen o kelen kɛ o kɛwale 10 in o bɛ se ka kɛ sababu ye k'e kisi rein banaw ma. N bɛna dumunifɛn 12 minnu fɔ ye. N'i y'olu dunni matarafa o b'a to e rein foyi t'a sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. O t'a bannen fɛn 8 minnu fɔ ye. O fɛn 8 ne y'olu matarafa o b'a to e rein a bɛ to kɛnɛya la wagati bɛɛ lajɛlen na walasa i kana na insuffisance rénale sɔrɔ n'o ye bana ye min bɛ ka adamadenw bɔnɛ a nin na. An k'a daminɛ. Komi n y'a f'i ye k'a fɔ n bɛna ɲɛfɔ e ye e bɛ se ka min kɛ walasa foyi kana na e rein sɔrɔ. Nka sɔnni o cɛ i k'a dɔn k'a fɔ rein n'a bɛ wele kɔmɔkili ale ye organe bamanankan na a bɛ f'o ma farikolo sigida. Farikolo sigida min don ale den 2 de bɛ adamaden na. Kelen bɛ colonne vertébrale n'o ye kɔkolo ye o kini yan fan fɛ, kelen bɛ numan yan fan fɛ. O den 2 in bɛɛ bɛ jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka i ka dɔn k'a fɔ rein nafaba de b'a la n'ale tɛ adamadenya tɛ se ka kɛ. Ka d'a kan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. A jɔyɔrɔ fɔlɔ o dɔ ye mun ye ale de bɛ joli ko k'a sɛgɛsɛgɛ ka joli nɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔ a la. O nɔgɔ in a b'olu fara ɲɔgɔn kan walasa olu bɛ se ka bɔ cogo min na. Walasa o ka se ka kɛ ale de fana bɛ sugunɛ dilan. Ani fana sécrétion dɔw bɛ yen nɔ substance ninnu olu sécrétion bɔli ale de bɛ o fana la sabati. I b'a fɔ renin n'a ɲɔgɔnnaw. Ani fɛn wɛrɛw a bɛ se k'o fana kɛ farikolo ji ani farikolo minéraux ale de bɛ kɛ sababu ye k'olu lakɛɲɛ farisogo la. Walasa e ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ ni nafa ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ e k'i jija cogo bɛɛ e k'i hakili to i yɛrɛ na. O kama nin video in na n bɛna ɲɛfɔ ye e kan ka min kɛ. Fɛn 10 min ni n ko min'o f'e ye walasa fɛn kana na e yɛrɛ sɔrɔ. O fɛn 10 in o fɔlɔ o ye jumɛn ye? O fɔlɔ o ye k'i jija i ka dumuni kɛ dumuni minnu ni a bɛ se ka nafa lase farisogo ma. A ka kɛ dumuni ɲumanw ye. I ka dumuni fanba o ka kɛ yiridenw ye ani nakɔkɔla dumuniw walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na. A filanan e ka kɔgɔ dɔgɔya i ka dumuni kɛtaw la. I ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw tɛ kelen ye. Mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kɔgɔ caman ka d'u ye mais dɔw bɛ yen kɔgɔ caman man d'u ye. Nka a kɛra cogo o cogo e k'i jija i kana tɛmɛ kɔgɔ gramme 5 walima ka se kɔgɔ gramme 6 ma tile kɔnɔ. I kana tɛmɛ o kan. An bɛ dumunifɛn minnu dun a caman i b'a sɔrɔ kɔgɔ b'a la. Nka i b'a sɔrɔ bɛɛ la ni dɔw bɛ tobili kɛ u bɛ kɔgɔ caya dumuni na. E k'i jija i bɛ dumuni minnu dilan i ka kɔgɔ dɔgɔya la kosɛbɛ. O bɛ se ka e yɛrɛ kɔlɔsi walasa fɛn kana na sɔrɔ. A sabanan o ye kana tɔn cogo si e ka bonya. Ka d'a kan n'i bonyara o bɛ kɛ sababu ye jolisiraw ka se fo rein ma dugu bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. N'o bɛ kɛ sababu ye ka na ni dusukundibanaw, jabɛtiw ani rein banaw yɛrɛ fana ye n'o ye insuffisance rénale n'a ɲɔgɔnnaw ye. A naaninan e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ. Hali n'a kɛra tile kɔnɔ miniti 30 ɲɔgɔnna ma tile kɔnɔ don o don. Hali ni ma se k'a sɔrɔ don o don i k'i jija kunɲɔgɔn kɔnɔ i ka se ka siɲɛ 5 i ka se k'o kɛ farikolo ɲɛnajɛ la. O b'a to e bɛ se ka kisi rein banaw ma. A 5nan e k'i jija cogo bɛɛ n'a sɔrɔ i bɛ sigɛrɛti min i ka sigɛrɛti min dabila. Ka d'a kan sigɛrɛti minni kɔlɔlɔw b'a la
minnu bɛ se ka se vaisseau sanguin ma n'o ye joli siraw ye f'a bɛna se rein yɛrɛ ma rein fanga o bɛ se ka dɔgɔya. A 6nan e k'i jija i ka ji min kosɛbɛ. Ji minni o nafa ka bon kosɛbɛ e kan. I k'i jija tile kɔnɔ ji walima jimafɛnw e ka se k'o min ka se litiri 1.5 fo ka se litiri 2 ma. N'i sera k'o sɔrɔ o de ka ɲi kosɛbɛ, o de b'a to rein a b'a ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. A 7nan e k'i jija fura minnu bɛ yen nɔ n'an b'u wele antidouleur minnu bɛ dimiw da e ka n'o ta i kunfɛ. E ka n'o ta ka sɔrɔ i ka docteur o ka yamaruya kan tɛ. I kana taa a san i kunfɛ dɔrɔn k'a ta walima k'a ta cogo min ka di yɛrɛ ye ka sɔrɔ i m'a ta cogo labato walima docteur k'a da ka dan yɔrɔ min na ka tɛmɛ o kan. Ka d'a kan o tako juguya o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase rein fana ma. A 8nan o ye i bɛ sukoromafɛn minnu dun. E k'i jija kuma bɛɛ e ka to ka t'i ka sukoro lajɛ k'i ka sukoro sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni sukoro tɛ ka yɛlɛ walasa i bɛ se ka kisi jabɛti ma. Sukoro dɔrɔn tɛ i bɛ to ka cholestérol i bɛ to k'ale fana lajɛ. A 9nan e ka to k'i ka tension ka to k'o ta k'a lajɛ. Wagati ni wagati ka to ka taa tension lajɛ walasa dusukundimibanaw walima hypertension artérielle olu kana n'e sɔrɔ ka bali yɛrɛ la. Ka d'a kan n'olu kɛra olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase e yɛrɛ ma. A 10nan e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'a y'a sɔrɔ ni jabɛti b'i la walima ni tension b'i la walima aw ka du kɔnɔna yɛrɛ fana na i fa yanfan walima i ba yanfan n'o y'a sɔrɔ rein bana de la ka olu dɔ la kelen minɛ walima ni rein bana ye mɔgɔ dɔ minɛ aw ka du kɔnɔna na e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na e kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. E ka to ka t'i ka lajɛli kɛ wagati ni wagati walasa k'a lajɛ ni fɛn tɛ i yɛrɛ na walasa i ka kɔn a ma joona. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka i kisi rein banaw fana ma. Komi n y'a f'i ye video daminɛ na k'a fɔ n ko n bɛna dumunifɛn 12 n bɛn'o fɔ e ye. E bɛ se ka mun dunni matarafa walasa e yɛrɛ ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Nka sɔnni k'o f'i ye n'a sɔrɔ n ka video diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ka yira n na k'a fɔ n ka video i bɛ se k'o lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. Ni ɲininkali b'i fɛ i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la n b'i jaabi. Video in fana kana da o dɔrɔn ma i k'a ci i dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen ma walasa o fana bɛ se ka ni kunnafoniya ɲuman sɔrɔ walasa o fana bɛ se k'u ka diɲɛlatigɛ kɛ ka sɔrɔ bana jugu min sɔrɔ min bɛ se ka k'u sata ye. O dumunifɛn 12 n'i y'o min fɔ o fɔlɔ o ye huile d'olive ye n'o ye olive tulu ye. Ale nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan tulu min don a ɲagami ka di dumuni na kosɛbɛ. O t'a bannen a bɛ rein dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ ka da yɛrɛ kɛcogoya kan. Ale nafa o ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ma. Dumunifɛn 2nan o ye citron ye n'a bɛ wele bamanankan na numurukumuni. Ale nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ale bɛ rein dɛmɛ nɔgɔ fɛn fɛn bɛ rein na a bɛ kɛ sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen sanuya ka bɔ yen nɔ. O bɛ kɛ sababu ye ni rein bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la. Numurukumuni b'o kɛ ka sababuya kɛ ka acidité. Dumunifɛn 3nan o ye persil ye. Persil musow b'a dɔn kosɛbɛ n'a bɛ kɛ fɛn caman na. Ale nafa ka bon fana ka d'a kan ale bɛ rein ale b'a nɔgɔ caman ale bɛ se k'o bɔ yen nɔ. Ani fana ni calcul rénaux n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba bɔ o fanga fana na. Dumunifɛn 4nan o ye fruit rouge ye. Fruit rouge ale fana a dɔnnen don kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ minnu bɛ yiridenw feere a caman bɛ sɔrɔ olu bolo komi ɲɛ b'a la ja la cogo min na. Dumunifɛn 5nan o ye gingembre ye.
n'an b'a wele an fɛ yan nɔ ɲamako. Ɲamako ale fana nafa ka bon kosɛbɛ rɛn fanfɛla la. Ka d'a kan a bɛ rɛn dɛmɛ a ka baaraw la, hali sugunɛbanaw a bɛ se ka sababu ye k'o fana caman nɔgɔya. Dumunifɛn wɔɔrɔnan n'a bɛ wele ortie, ale nafa ka bon kosɛbɛ rɛn fana ma. A bɛ rɛn dɛmɛ, a bɛ rɛn nɔgɔw bɔ a la. I y'ale dun a jalen walima a kɛnɛ, a kɛra sugu o sugu ye, i ka to ka dun kuma ni kuma, a nafa ka bon kosɛbɛ. Dumunifɛn wolonfilanan o ye curcuma ye. Ale fana ale nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan n'i bɛ to k'ale dun kuma ni kuma, a b'a to rɛn b'a ka fanga ɲuman sɔrɔ walasa k'a ka baara kɛ nɔgɔya la. Rɛn nɔgɔw a b'olu ko ka bɔ yen nɔ, nka o t'a bannen, a nafaba dɔ ye mun ye fɔlɔ, ale bɛ kɛ sababu ye hali ni rɛn n'a fununa walima sugunɛ bɛ tɛmɛ sira fɛ n'olu fununa, ni banakisɛ dɔw bɛ yen n'a olu y'i sɔrɔ, i b'a fɔ bactérie n'a ɲɔgɔnna ninnu, ni infection urinaire ninnu y'i sɔrɔ, ale bɛ kɛ sababu ye funu minnu bɛ na o kɔnɔnaw la, ale bɛ kɛ sababu ye k'o funu jigin. O y'ale nafaba dɔ ye. Dumunifɛn seginnan o ye pastèque ye. Pastèque n'a y'o an fɛ yan bamanankan na zɛrɛn. Zɛrɛn ale nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan zɛrɛn nafa min bɛ yen nɔ o ye ji ye. Zɛrɛn ji min bɛ bɔ, ka d'a kan ji caman bɛ zɛrɛn na, o bɛ kɛ sababu ye ni farikolo bɛ ji sɔrɔ, a bɛ komi i bɛ ka ji min, farikolo bɛ ji sɔrɔ. Rɛn fana bɛ ji caman sɔrɔ, o bɛ rɛn dɛmɛ kosɛbɛ a ka baarakɛtaw la. O bɛ kɛ sababu ye rɛn nɔgɔw, rɛn bɛ se k'olu bɔ yen nɔ joona nɔgɔya la, ka sababuya kɛ a bɛ ji min sɔrɔ zɛrɛn fɛ. Dumunifɛn kɔnɔntɔnnan o ye pomme ye. Pomme kelen ni bɛɛ b'a dɔn, ni a bɛ san yɔrɔ caman mɔgɔw b'a dun fana. Ale nafaba bɛ yen nɔ fana. Ka d'a kan ne bɛ pomme dun, pomme nafaba min bɛ yen nɔ o ye ka rɛn nɔgɔw k'olu ko ka bɔ a la, ani ka rɛn dɛmɛ a ka baara la walasa sugunɛ dilanni, joli koli o bɛ se ka nɔgɔya rɛn ma cogo min na, walasa nɔgɔw bɛ se ka bɔ rɛn na, walasa rɛn bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Kuma ni kuma i ka to k'ale dun, a nafa ka bon kosɛbɛ. Dumunifɛn tannan o ye pisali ye. Pisali ale fana nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan n'i b'ale dun kuma bɛɛ, ale ye diurétique de ye. Diurétique min, n'a fɔra diurétique walasa i ka se k'a faamuya, ale bɛ kɛ sababu ye ni rɛn bɛ sugunɛ dilan joona. Ni rɛn bɛ sugunɛ dilan joona, o nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan a bɛ se k'i kisi sugunɛbanaw ma. Ni sugunɛ tora ka dilan joona, sugunɛ bɛ caya sugunɛ marayɔrɔ la n'o bɛ wele vessie. O mana kɛ o bɛ fa. N'ale fara joona kuma bɛɛ i bɛ taa sugunɛ kɛ. I bɛ sugunɛ kɛli min kɛ kuma caman tile kɔnɔ, o bɛ kɛ sababu ye ni sugunɛ tɛ mara sugunɛ marayɔrɔ la, o bɛ kisi sugunɛbanaw ma. Ale nafaba o ye kosɛbɛ. Dumunifɛn 11nan o ye poivron rouge ye. Ale nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan ale bɛ rɛn nɔgɔw fana bɔ a la, k'a sababuya kɛ a ka antioxydant ye. Yiriden min don, a nafa ka bon kosɛbɛ. 12nan o ye ji ye. An tɛ sɛgɛn k'a fɔ ye, ji nafa o tɛ se ka fɔ ka ban. E ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na, o b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Kana fɔ fo minɔgɔ k'i minɛ ka sɔrɔ ka taa ji min. I bɛ se ka ji min wagati ni wagati hali n'a sɔrɔ minɔgɔ t'i la. Ni minɔgɔ fana b'i la, kan'i jɔ ko f'i bɛ wagati dɔ makɔnɔ. Ni minɔgɔ minɛ dɔrɔn ni ji b'i kɛrɛfɛ, ji min. A b'a to e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. A b'a to e yɛrɛ o bɛ kisi bana jugu ma. A b'a to e yɛrɛ fana a b'a ka baara kɛ ka ɲa walasa foyi kana na e sɔrɔ. I ka dɔn k'a fɔ rɛn fila min bɛ adamaden na, walima hali ni rɛn kelen de don k'o de b'e la fana, a bɛ baara kɛ la don o don. Su fara tile kan rɛn bɛ baara kɛ la. Donc walasa k'a dɛmɛ a kana sɛgɛn joona, o tɛ se ka kɛ cogo si f'e ka nin kɛwale ninnu e k'o la matarafa. E ka dumunifɛn ninnu ani minfɛn minnu bɔra k'olu fɔ ye, e k'i hakili to o la kosɛbɛ. Komi n y'a f'i ɲɛna video daminɛ na k'a fɔ fɛn 8 n ko min n'o fɔ ye n'o ye les 8 règles d'or. O fɛn 8 n bɛn'o min fɔ ye, n'i y'i hakili to o la kosɛbɛ, a b'a to i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ insuffisance rénale walima kɔlɔlɔ ma e yɛrɛ sɔrɔ. O fɔlɔ ye mun ye? I k'i jija cogo bɛɛ
i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ. O y'a fɔlɔ ye. Filanan, e ka to ka t'i ka sukaro lajɛ kuma ni kuma ani ka cholesterol. A sabanan, i ka to ka t'i ka pression artérielle ta ka lajɛ n'o y'i ka tension ye. A naaninan, e kana tɔn cogo si i ka bonya. A duurunan, i ka sigarɛti ye k'a to yen. O dun ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma k'a sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ. A bɛ mɔgɔ kisi bana n'a ɲɔgɔnnaw ma ani bana wɛrɛw. A wɔɔrɔnan, i kana fura ta i kun fɛ. Kana fura san dɔrɔn yalala furaw walima a ka di i cogo min na ka fura ta k'a sɔrɔ i m'a dɔn a kan ka ta cogo min na. Sɔnni i ka fura ta, i k'a ta cogo lajɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'an wele posologie. I k'o k'a kɛcogoya la. A wolonfilanan, e k'i ka dumuni kɛtaw e k'o woloma. I kana dumuni kɛ dumuni minnu n'a tɛ nafa lase i farisogo ma. I k'i jija cogo bɛɛ i ka to ka yiridenw dun, o nafa ka bon kosɛbɛ. A b'i yɛrɛ dɛmɛ a ka baaraw la i b'a fɔ n y'a f'i ye ka tɛmɛ cogo min na. A seginnan, n'o y'a laban ye, n'o y'a sɔrɔ tension bɛ mɔgɔ min na walima ni jabɛti bɛ mɔgɔ min na walima mɔgɔ min bɛ yen nɔ fana k'a fɔ aw ka du kɔnɔna na k'a fɔ bana delila ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ aw ka du kɔnɔna na. N'a sɔrɔ e b'o o mɔgɔ sugu cɛ la, e k'i jija cogo bɛɛ i ka to ka t'i ka tension ani ka jabɛtiw i ka to ka t'o lajɛ kuma bɛɛ dɔgɔtɔrɔso la. I kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. Ka d'a kan bana in a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka wagati jan kɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama. I bɛ bali ko la don min na a bɛ se k'i mago sa. Walasa ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ, o bɛ se ka kɛ cogo si fo ladilikan minnu bɛ fɔ ye e k'o k'a sira fɛ i b'a fɔ a fɔra i ye cogo min na. A b'a to e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. I k'an bɛn o la don wɛrɛ.